بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مالو سمبد بي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نبنج مالو دنبيا بكري كرك مامادو دنبيا السلام عليكم إنتله. با وعليكم السلام أبلاي إيرا نسولك ولي إنتله فلا. أوكرا. إني واتي. إيه أبلاي أوكرا. كوجيه واتي. أها. كو أنغا واتي فوي جيه كنو. Eh Ablaye jonga don wati ko law mais adama de ma bu yirma ni du ko koka ambe tetri boladi Allah akbar ibi ika joroni fa paf ebe tenga boy do rabena aywa wonyam bi ko du de tabarakallah nga jembe aywa kama ko mad ci ko mad ko ma ko suufa ambe dañu ngon fe mais so ngona am tuuli ngon fe de o chen nta do ba fa ko mundu ko bebe ni ko kana fa Ablaye mando la anguli ni ngon fe o tan may ko kana fa suratu tegali keneka bebe wuli ngon fe o tan may aywa adama do ange wuli ange foni ngon ko mam dat mate kilini usunu got mate kilini aywa do rebeda Ablaye lu tay dali kudayi o tan may auzu billahi lu te wuli nam nga munu ye nyana may olu be wuli ni konko di wuli ni konko be wuli ni konko note surika wuli ka gringa wuli beke wuli nyon fe a o be mo hakli jigi man kiyamala Allahu akbar tan may de o tan may Allahu akbar o do fana ko ma men na wati don way kien men suno wati mbodo ko ma kien fo ay mo sita suno wati do foni mo mi graba si jagwa la ko ne ko na hakli bala ni nda ke 3 heures suno gara 5 heures on suno gara 5 heures ko ni air fla wal ma ni air fla ba si bezo ngafo Allahu akbar lu ka jati nta do jati fe manaka bunu na beso an folima aywa amba ko jeri muye ko ni dara suno gara ka fo suno kien ko ka da sa yala ka sa fa Ablaye wa fleni kuma bana kana fo ne mam te sa don suno sa de ndi kana fo Allahu akbar ni suno be bo mun kalama foi ni sunora e kam se kana tige o sungo kudayi ni sunora o se kana fendo do inuna ka itola sungo ka yinyu kata niye ina fo kloklo fo na modo afo to mi si koma na awe to abu ya be kodon be mindo mo nuna ta ni o be feka operation ke kloro fendo wa modo mundi d'accord aywa bismillah Ablaye yoro mo ni fi adama den ko ni sungo ni ko sunora nam itlara mun nga sunore ka girim go ibna do tayre ku yelema ka so momo ka fembe ta katani simple o mana wuli tamna ko ko nga sungo ko ngirere de ande itara sa de ndila Allahu akbar abo aywa bismillah la kan kisa yala min rabbi amin ka jer nyala fo la kan kisi la kan na cheje la kan kisi 600 on va ko 600 ngoni voilà o bise ka fo wala albakar se ko suso ay tise ko suso kan kisi 600 kada ma se ko suso ngala kan kisi sa yala 600 atse ko suso ay mo si se ko suso ngala kan kisi 600 sa yama o bise ka fo be bulu aywa to wala ala kan kisi sa yama o de ko nangulu aywa c'est à dire yira sako kuma atubarakallah parce que mo ko ma ale ko wayne madel kala to ko me ko way galoy Ablaye ikira la juwe tugo anna gelera ma bulu minte ala ka sina reka abe ala fo abe ala fo ay renyina mo Allahu akbar ma ko ni mayde c'est ka tola ayo bismillah nek Abdoulaye nam amba funga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bientene mekalo tetan ngulon la samba fla ani mo kili nam Ablaye shira herela ala kantli herela da fo bambulu nam amba dam l'indicateur de renouveau ale musabe bi sonodana abadrama na du kone aka dakunya kile ako ma tise ka ke keletiki ka tla ka ke kelere kotigire ayo ka ke keletiki ka tla ka ke kele la faralaire nam ko ka gelene ayo sharatu u fleni kana wuri ka jomun ke mawno fe tamala akuye tanamako ta kanyashi kubetira mama ako laban ka imne ani ido kasula site Qur'ani shi munu ye surma donin ke lawye munu be anga kubeti la mawto la nolu ye minke ubake ale kubeti la mawde tola ina fo graku ya fo tugumna wi kuma chama fo la uya fo yoro dola ko mo shi se ka ke kiriti la mai katla ka ke awa ke be se ka ko ko be sara ela e ka ako jalatre ka ke kubeti la mai ka ke ku jalatre bayi ko klinkna ko che mai utlara ka fotuni ko mo sisse ka ke kiriti la mai ire ka kula katla ko sara ere la ke ko kirike
juge parti ko ka gɛlɛn dɛ o tilara k'a fɔ tuguni ko nka an fɛ yan o ɲinankɛlen don o kɔ dɛ ɲinankɛlen don o kɔ o la sa maliyɛn bɛɛ lajɛlen caman bɛ bi minnu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la k'u bɛ tigɛlamaw u bɛ min na nin ye fanga fin de b'u la k'u bɛ k'u ka fanga u bɛ k'a boli jamanadenw kan ko nka min ye ka maaw lasiran ka bagabaga ta ka maaw bali u ka kow la k'o tɛ se ka maliyɛnw bɔ u taabolo yɛrɛ kan da ka dakunya kelen don min ye ale indicateur du haut niveau ye waati la a yira k'a fɔ Mokhtar Wane dɔ kun tɛmɛnen ale a yira k'a fɔ ale ni a ka gouvernement k'u ye walan sɛmɛ de yen kɛra n'a ye nka walan sɛmɛ ale bolo ani gouvernement maa bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ a n'ale yɛrɛ ta ka sima kɔrɔni si ye wuli k'i sigi a sima kɔrɔni si ye awa kanga min ye Mokhtar Wane ye ni o ye o ka gouvernement filanan in cɛmancɛ fanga in sigili la a kuma kabini a kuma ma hakili la ko M5 RP cɛba ko ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ye o kɛ gouvernement kura in kɔnɔ ko olu fɛ ko tɛ gouvernement in ye koyi k'u yɛrɛ ko an tɛ don a la nka u y'o dantigɛli kɛ dɛ kun jɔnjɔ min y'a to u tɛ don a la u y'o dantigɛ min ye indicateur ye ko gouvernement ale ni UNTM cɛ u dɛsɛra ka bɛn kelen ma UNTM ma a taatɔ don grève tile 5 baarabila la a taatɔ don bin yɛrɛ bɛ a taara o Ablaye Yirimajɔ ni ye muso dɔ ye min ye den suɲɛla ye n y'a dɔn denko hami na k'ale la ala ma nɔgɔya ye dɔ tɔ tɛ hami ye dɛ dɔ ye bandiya ye e ko nin ta den b'u bolo u bɛ taa wali den suɲɛ o bɛ mun nɔfɛ o la sa a bɛ taa fɛɛrɛ kɛ ka taa feere ka taa wali den fɛɛrɛ u k'a kɛ saraka ye mɔgɔ man ɲi dɛ mɔgɔ man ɲi tiɲɛ la o man ɲi Ablaye nin de ye kuma kolomayɔrɔ yɛrɛ ye an ye min bɔ indicateur kɔnɔ bi info matin ni ye jɔn kɛ ye ni ye Mokhtar Wane n'ale ye premier ministre ye an ka cɛmancɛ fanga in na ale de ja bɛ info matin ɲɛfɔlɔ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ premier ministre kura gouvernement in cili kun jɔnjɔn jumɛn y'a to Suko ni Paraw ani Bɔnɔkɔnɔ bila yɔrɔnin kelen gouvernement cira ko mun na u ye gouvernement ci a kun jɔnjɔn informateur y'i da se a ma ko min ye kuma ɲɔgɔnyali ye minnu n'o siga kelen b'a ma k'a fɔ gouvernement nege b'olu la M5 RP ani MDP kabini a ma tuma la olu ka jamakulu u sɛgɛrɛla gouvernement Mokhtar Wane fɛ min bɛ se ka to k'u fɛla dɔn maa hakɛ min bɛ se ka ta olu cɛ ma k'u ko ka ni yɛrɛ sɛgɛn anw ɲafɔlen don nin ko in ma koyi cɛmancɛ fanga in ye waati la ko ye an sen t'a la nka n'i y'a ye gouvernement in cira gouvernement fɔlɔ in filanan o sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ ko an ka faamaw jamabagatɔ tɛ dɛ nin ko in bɔra kɔfɛ ka na a gɛrɛntɛ siri u la ko bɔra sanfɛ Ablaye Jonathan nin ka taama donc an t'an yɛrɛ ye quoi an t'an yɛrɛ ye dɛ nin waati in na nin de kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ n'i y'ale jate yɛrɛ minɛ dɔ wɛrɛ tɛ nin kɔ o info matin de y'a fɔ l'indépendant fana ye mun fɔ indépendant kuma na o représentant min bɛ Union européenne tɔgɔ la Joseph Borrell min ye Mali ka lakana ko ye a kumana la a ko fo Mali lakana ko nin kɛ malidenw yɛrɛ de fɛ ko ye ko mɔgɔ kana miiri k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na aw ka kɛlɛ kɛ k'aw sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ nin t'an jugu ye ni y'an teri de ye ni y'an teri de ye parce que tiɲɛ fɔ n teriya sa non ale ye n teri de ye a ye tiɲɛ fɔ an ye a ye tiɲɛ fɔ an ɲɛna e bɛ nin fana de bila kan an de wuli a ye n'an ka dɛmɛ ka wara fa e y'a kun minɛ fɔlɔ ayiwa Ablaye Bere Rojo olu ka lahala ministre kɔrɔ ye n'o ye général Yamusa Kamara ye ko a ye k'a yɛrɛ lajɛya livre kɔnɔ livre min ni a y'a kɔnɔ kuma a ye dantigɛli k'a kɔnɔ maa kun sigilen tɛ ni min ye ale bɛ min dɔn gundo la a y'o fɔ o la sa mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin dɔgɔkun tɛmɛnen livre in n'a a ŋununu kuma mɛnna mɔgɔw nɛn kan awa livre in a jɛnsɛnna a labilara jamanadenw ye Ablaye yadɔ a fɔ min kɛ ko gouvernement ni UNTM u ma se ka bɛn kuma la kuma min ne bɛn kun kɛra u ni gouvernement ani CNPM cɛ UNTM ani syndicat kolo gɛlɛn minnu bɛ administrateur civil tɔgɔ la ko dɔgɔkun 2 baara bila k'o daminɛna bi dɛ an y'a to ala ma an y'a to Ablaye ninnu tɛ sɔn nin kɛ laban
mi Modibo Keita tununi bandaw ka tara tasibila kɛ Modibo Keita a fure kan nin don masina ye Modibo Keita ko a bɛ fɛ k'a fɔ Modibo ye k'a bɛ tasibila kɛ Modibo ye jamana den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko Mali nisɔndiyara ni nin cɛba in ye min ye anw sɛnsɛn ka na yɛrɛmahɔrɔnya min ni an bɛɛ lajɛlen b'a tɔnɔ kan bi a kɛra fɛn fɛn ye colonel DJ Dambele k'a taara ka cɛbaw a taar'u sɛgɛrɛ ka kuma f'u ɲɛna min bɛ halisa wulikajɔ a barika bonya u yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn la muguni kisɛci min kɛra PSDG Tomiya o tɛmɛnen kɔ Ablaye Covid-19 Mali la ko maa 14 o ye maakuraw ye minnu ni jateminɛna k'a fɔ bana in y'olu sɔrɔ maa 49 olu kɛnɛyara nka u bɛ kuma nin dɔnni min kama maa si ma sa Covid-19 fɛ Mali kɔnɔ o ye hɛrɛ ye Ablaye min ye zone des 3 frontières c'est an ka jamana ani minnu Mali Niger Burkina kasikebele minnu bɛ Anglais jamana tɔgɔ la k'u bɔra muguni kisɛ mun ye kɛlɛkɛ muguni kisɛ jugubaw ye u bɔra o dɔ kalama o kun dogolen don yɔrɔ a tigi kun kɔngɔmalen bɛ don n'a nataw la ka bɔ n'u ye dɔrɔn ka tiɲɛni daminɛ Anglais ka kasikebelew de bɔra ni janfa in kalama aw ka i senda a ko bɛɛ lajɛlen kan taama min ni mɔgɔw b'a la an ka jamana kɔnɔ n'a dulonnen don Mali yɛrɛ labɛncogo kura la labɛncogo kura n'o ye découpage territorial nin ye yɔrɔ bɛ yɔrɔ la ni olu tun ye arrondissement ye i n'a fɔ Sibi ani commune rurale min bɛ Mande olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko ka olu dulon Sibi la Sibi ka kɔrɔ ni caman ye nka Sibi u bɛ fɛ ka ɲina Sibi kɔ min ye Sami ani Silima ye olu kɔni ye bɛɛ lajɛlen wele u ka tɔndenw u kɛ u jija cogo bɛɛ lajɛlen na syndicat minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni olu ŋaniya tɛ jamana jɔli ye maa si kana to cogo si la olu kɛ sira sɔrɔ wa u ka tɔndenw u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka maaw kɛlɛ minnu ni olu ɲɛ tana ye syndicat an ka ko bɛ tigɛlamaw ani u ka syndicat olu ka wulikajɔ ye olu mana ko filinin bolo da dɔrɔn maa bɛ a kuma k'a don a n'a bɔ yɔrɔ caya. Fasotigi cayara. Amen. Wo fasotigi cayara. Fasotigi cayara. Nouvelle Horizon. Nouvelle Horizon kuma na nin waati na dantigɛli kelen bɛ u y'a yira k'a fɔ cɛba min bɛ ministre tɔgɔ la bi maakura ye n'o ye El Gazi min ye wani ye ko a nisɔngoyalen don kosɛbɛ maa minnu n'o ye siratigɛlaw ye an ka kɔrɔn fɛ n'u ye maa minɛ k'a fɔ olu bɛ siratigɛ la minnu tɛ jɛrisi mun yɛrɛ ye maa minnu ka wale la ni olu bɛ tiɲɛni kɛ minnu bɛ binkanni kɛ maaw la ka mobili kɔnɔmaw k'u lajigin k'u bolofɛnw ta ani magoɲafɛnw ne olu jihadisiw mana olu minɛ ni u tɛ ɲininkali kɛ u bɛ bolotigɛ ni sentigɛ ninnu na cɛba min filɛ nin ministre tɔgɔ a ko k'an ka dabila nin wale min ye nin ye ni muguni kisɛtigiw bɛ u yɛrɛ bilala a la n'a bɛ kɛ sariya yɛrɛ kɔ kan ko u bɛ adamadenw ka hakɛ adamaden ni bonya ka kan k'u bɛ ka o hakɛ u bɛ ka aburuja olu fana tɛ taa dɔw ka wasiji de minnu la jagoya o fana ye tiɲɛ ye Dr Umar Mariko a n'a jɛɲɔgɔn min kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ MDP a ko fanga a bɛ fɛ ka kuntena min di a yɛrɛ ma bi ani M5 RP k'olu fɛ ko tɛ o ye olu b'u lajɛ n'a tiɲɛna u bolo u kelen bɛ kɛ a donni tabaga ye k'olu da tɛna dɔ la Ablaye denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na u ye denmisɛnnin 400 ani 50 bɔɲɔgɔn ko Mali ani UNFPA olu ka baarakɛ ɲɔgɔnya kɔnɔna la permis dira denmisɛnnin 400 ani 50 ma u bɛ se ka bɔ sokɔnɔsigi la cogo min na mobili ma d'u ma permis kɔni ye a bɛ komi diplôme ye Ablaye a y'a faamu ni permis ni mo fami a permis ma d'u ma min ye Ablaye ni waati ye Union européenne a ko Mali an ye an bɛna aw dɛmɛ an ye dɛmɛ mun ka aw ye an y'a di aw ma min bɛ se ka to aw ka se ka jɔyɔrɔ dɔ fa ko nka aw ye dɛmɛ in sɔrɔ nka aw ma se ka dɛmɛ an ma se ka don bɛrɛ la o la sa an b'an yɛrɛ minɛ a tɔ tɛ di aw la a tɔ tɛ di an y'a to Ala ma le soir de Bamako soir de Bamako kuma na
nin waati na dantigɛli kɛlen bɛ ko maa min bɛna don gouvernement kura in kɔnɔ n'o ye gouvernement filanan in ye jɔn ni jɔn bɛ se ka don a kɔnɔ. n bɛ taa ni Bakari tɔgɔ ye. ayiwa a bɛ komi dɔw yɛrɛ siga kelen b'a ma u ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ bolo Bakari fɛrɛ ma u ma tɔgɔ fɔ kɛ. ayiwa Bakari i dun filɛ nin. ne de bɛ taa na tɔgɔ ye. i k'i hakili to anw na dɛ. parce que min ka jugu i tɛ mɔgɔ dɔ fo a fantanama. siga t'o la. fantanama i mara jogo min y'a la. kana a minɛ o la dɛ. fo n'a fɛ. a kotigi de ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. siga t'o la. ne ɲɛ bɛ porte-le robot dɔ la yan nɔ ani i bɔlen don. ayiwa tubabu kɔni. i dun i k'i hakili to an na. attaché ye jumɛn ye. a ka ciden. ne ka ciden. Ablaye Bakso o man ɲi o man ɲi dɛ dɔw wɛrɛ fɔ a ko conseiller o ka ɲi o ka ɲi mais attention kana muso Serif Ndeyoro Mbuye Aïdara ale de ye nin kuma fɔ a ko ale ni Soumaïla Bobe Maïga ko gɛlɛya foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye ko kura min bɛ yen jamana ɲɛmaa karata min bolo dalen don an fɛ yan san 2022 ko Usmane Serif Madani Haïdara ko a bɛ nin bolongɔni si mɔgɔ la k'a fɔ ko ne ye ne ka cɛbɔ ye. ala ma fɔ a tɛ maa si. ayiwa nin ye ko kura y'a la dɛ. Alahu akibaru. a ko du nouveau. ayiwa ni ma sa i bɛ fɛn bɛɛ mɛn. ni o de don wa. bamananw ko ten. Ablaye gouvernement kura min bɛna na awa ko tiɲɛ yɛrɛ la ale mana na ala tɛmɛ u mana sigi yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ f'u ye ayiwa a ye UNTM kuma ɲɔgɔn dɛ. a ye UNTM kuma ɲɔgɔn dɛ ka d'a kan min b'u kɔnɔ a ma ɲi jamana ma dɛ sini t'an ye. le malien. malien kuma na. malien yɛrɛ bɛ cogo di. bon a kɔni bɛ yan nɔ yɔrɔ to min yan maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ anw ka jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'u bɛ kɛlɛ kɛla jamana yɛrɛ tɔgɔ la a k'u sera ka terroriste maa damadɔw tɛgɛ da olu kan olu ye bolola nin waati na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o ye ala tan n'u ye. info arobase 7 an b'o kuncɛ n'o ye. info 7 a kumana u y'a jira k'a fɔ nin waati na B de gold corp ko ale ye miliyɔn 64 dollar wari la a y'o kɛ sara ye k'a di miliyɔn ma a bɛ baara la an fɛ yan o mana bɔ yen fɛn fɛn bɛ baara la a fɛ yen olu ye tɔnɔ min sɔrɔ u ka baara la n'o avantage n'a ɲɔgɔnnaw ye awa ko o bɛɛ lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa dollar wari miliyɔn 64 na o kɛra san 2020 k'a bɛ lakali bɔ. kuma da kuɲa kelen 17 mai 77 muru bɛ su dɔ bɛ don min na alhamdulilayi a ma k'i ɲɛna. a kɛra ɲɛna. voilà. a kɛra ɲɛna. mankan ma k'a la wa. mankanba de kɛra la. mɔgɔ jama la lahawle jama de bɔra. lahawle jama bɔra. mais maa caman minɛna o don dɛ. Ablaye n ko u ma photo ta kɛ wa. Alahu akibaru. an yɛrɛ kɛ bɔ a kalama ko ja ko faamaw bɛ se ko la. n ko u ye fɛngɛ de yɛlɛ sanfɛ ka u kun jigin mɔgɔw kan ka photo ta kɛ o photo ta Ablaye mɔgɔ fɛn fɛn ja yera la olu ye ko sɔrɔ. Alahu akibaru. hali n'i tɛ ko kunna i ja mana ye u b'i yɔrɔ ɲini de ka tɛgɛ k'i kan. Alahu akibaru. n ko o senfɛ fɛngɛ ninnu bɛɛ denba ninnu bɛɛ ma ko sɔrɔ wa. Alahu akibaru. mɔgɔ caman ye kaso kɛ a donni kama. Jean ninnu indisque bol min ye namakɔrɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ fa Jean tɔgɔ dɔ don mais comme Baxi kun ka dɔn olu denmisɛnninw kun t'a a waati la kun tɛ yan o Jean ye olu bɛɛ lajɛlen ye kasoladon sɔrɔ ko ka d'a kan ko u ja yira fotota in na ko u tun bɛ Moribo ka jɛnɛja kɛnɛ kan k'u tun bɛ Moribo ka jɛnɛja kɛnɛ kan i ja dɔrɔn yeli Ablaye i ye ko sɔrɔ kaso bonba tɛ dɛ fo Kidal olu bɛ kun b'a la Kidal Gawo Ayiwa an ka to tan kana foyi fɔ Bakari tuguni. d'accord Dunbiya a b'a jiti